Aw bisimila donfini ɲuman sagura kɛnɛ kan Infashion Fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modèliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la Infashion Couture. N'aw mago bɛ tissu kalalenw na walima n'a bɛ fɛ ka tissu kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la Immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. Infashion k'aw ye togo ɲɛ. Infashion ni aw mago bɛ qualité la. Infashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. An balima joliba jabarani filɛbaw aw minnu bɛ ka aw sigi ka an kɔnɔ min ye ka kunnafoniw lase aw ma bamanankan na kunnafoni sɛbɛnw olu kɔnɔ kuma nin ye waati selen ye bi ntɛnɛn min bɛ bɛn marisi kalo tile 18 ma san 2024 an balimaw min ye waati ye ale y'an tan tɛgɛ ma dɔɔni an b'o hakɛto ɲini kɛ aw fɛ sabu min ye kuranko ye ale kɛlen bɛ ka baaraw dɔw gɛlɛya an bolo yan kosɛbɛ o kumana an b'o hakɛto ɲini k'aw fɛ jamukan kɔni nin y'a daminɛnen ye awa min bɛ sigi aw ye don o don k'a daminɛ ntɛnɛn fo ka taa se juma ma an tɛna kuma caya sabu waati taara kosɛbɛ o kuma gafe minnu bɔra an bolokɔrɔ bi olu bɛ tali kɛ Nouvelle Horizon ale bi yan nɔ les Républicains bi yan les Échos welewele bi yan nɔ le Challenger bi yan le Soir de Bamako fana bi yan an bɛna ninnu lakale limanaw aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na an b'a daminɛ ni fasidi sɛbɛn Nouvelle Horizon awa ale kumana Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ ko an ka taa min ye jamana kɔrɔyan fan fɛ n'o ye Menaka mara ye ko Menaka waati min na jamana fangabolo min bɛ n'o ye primature ye ale y'a jira k'a fɔ ko min ye jamana baloko ye fɛɛrɛ bɛna ɲini o la nka waati kelen fana Menakakaw jɔrɔlen bɛ u ka baloko la nin waati in na kosɛbɛ kɛra sababu yɛrɛ ye Menaka dugu kɔnɔ wulikajɔw kɛra ka ɲɛsin min ye baloko gɛlɛya ma n'i y'a lajɛ min bɛ nin waati in kofɔ a jarala k'a fɔ a bɛ dɔgɔkun damadɔ bɔ sisan min ye Menaka ye ko banbanciw kɛlen bɛ ka daw sɔgɔsɔgɔ Menaka ma tɛ don ma tɛ bɔ o yɛrɛ daminɛna kabi janvier kalo tɛmɛnen fo ka n'a bila an bɛ don min na ko bi ko n'i y'a lajɛ kabi janvier kalo tɛmɛnen na fo ka n'a bila an bɛ don min na ko bi ko camion 2 o de donna Menaka dugu kɔnɔ camion minnu bɛ n'o ye balo ta camion ye a jarala k'a fɔ ko camion ninnu caman bɛ yen u bɛ bɔ Gawo de k'u kunda Menaka kan olu caman kɔni jɔlen bɛ Gawo nin waati in na Menakakaw kɔni y'a lajɛ sa nin ko in kɔni bɛ ka kɔlɔlɔ de lase u ma caman de bɔra Menaka sifinnakaw ani musolakaw ka bɔ ka taama kɛ o kɛra sibiri marisi kalo tile 16 san 2024 ka ɲini ko ka Menaka min ye balo ye a ka se ka se Menaka dugu kɔnɔna la min bɛ gouvernement kofɔ u ye wele bila gouvernement fana ma u k'a lajɛ joona joona walasa balo ninnu u bɛ se ka se Menaka dugu kɔnɔ n'o tɛ ko balo ntanya u bɛ ɲini ka na maaw sɛgɛn kosɛbɛ o waati kelen dun jamana primature n'o ye premier ministre ka baarakɛyɔrɔ ye o y'a lase k'a fɔ ko fɛɛrɛw bɛ ka ɲini baloko la ni fɛɛrɛ bɛ ka ɲini Menaka ta kɔni kɛn bɛ kɔlɔlɔ ye bi u ka ɲini joona joona sabu ko balo yɛrɛ de tɛ olu fɛ yen o taama kɛra o nisɔngoya taama kɛra Menakakaw fɛ o kɛra sibiri tɛmɛnen Nouvelle Horizon kelen in ka kuma la a jarala k'a fɔ min ye Allemagne olu ka jamana k'olu y'a ɲini k'u bɛ fɛ ka to Mali kɛrɛfɛ baaraɲɔgɔnya la n'i ye jateminɛ kɛ u ka lasigiden min bɛ Mali kɔnɔ yan n'o ye Dietrich Paul ale taara minisiri min bɛ an ka finitigiw ka koɲɛ kunna Sadio Kamara ale taara o fɛ yen u ye ɲɔgɔn ye a jarala k'a fɔ Allemagne kɔni y'a ɲini ko ani Mali k'u tɛgɛ na to ɲɔgɔn bolo baaraɲɔgɔnya hukumu kɔnɔna la n'i ye Fasiri ka kuma lajɛ min ye Allemagne jamana ye k'a bɛ n'a fɔ nin ye seginni kura de y'a bolo n'i ye jateminɛ kɛ ka na Mali kɛrɛfɛ u ka lasigiden n'o ye docteur Dietrich Paul ale ni u ka finitigiw ka ɲɛmaa dɔ olu nana min bɛ u ka finitigiw ka koɲɛ kunna Mali kɔnɔna la yan nɔ colonel Ralph Goch k'olu nana ka se ka taa dantigɛli kɛ minisiri min n'o bɛ an ka kɛlɛcɛw kunna colonel Sadio Kamara ka jirala k'a fɔ ko Allemagne jamana furadama u ni Mali kɔni bɛ ɲɔgɔn bolo
ka kɛlɛcɛw sama ka bɔ Mali la nka ni jateminɛ kɛ limana ko Allemagne ko o ye ko ye ko min bɛ ni ɲinɛ bɛ se ka kɛ o kɔ n'i y'a lajɛ yɔrɔ Allemagne u ka kɛlɛcɛ minnu bɛ yan ni o kun ye EUTM ani force takuba a n'a ɲɔgɔnna caman n'olu tun bɛ diɲɛ kelatɔnba ka hukumu kɔnɔna na Mali la yan nɔ a bɛ se kɛlɛcɛ 20,000 ɲɔgɔnna ma min ye Allemagne kɛlɛcɛw olu tun bɛ olu cɛ la n'i y'a lajɛ Allemagne ka kɛlɛcɛ minnu n'o ye Bundeswehr i mana a jala k'a fɔ ko ninnu ka segin ka na Mali la yan nɔ u ka dɛmɛ kɛ kɛlɛ nasira la ko baaraw de bɛna sigi sen kan min ye Mali ye limana ko Mali jamana ye jɔyɔrɔ dɔ sɔrɔ diɲɛ ɲɛfɛ o bɛ tali kɛ jagoko la n'i y'a lajɛ jɛrɛ 13 dɔ kɛra n'o ye conférence ministérielle de l'organisation mondiale du commerce o ye jago kurukara bɛɛ lajɛlen diɲɛ kurukara kɔnɔna la limana o jagoko ko o sigikafɔ kɛra nin y'a tako 13 ye o kɛra Abu Dhabi ale dugu kɔnɔna la Émirats Arabes Unis kɛra février kalo k'a daminɛ o tile 26 tɛmɛnen ka na kucɛ mars kalo tile 2 san 2024 min ye nin tako 13 ye organisation mondiale du commerce n'o ye jɛkulu min sigilen bɛ jagoko kunna diɲɛ ɲɛfɛ ni Mali yɛrɛ bɛ a jɛkulu kɔnɔna la Mali ka ministre min bɛ jagoko ni usine ko kunna Musa Alassane Diallo ale tun bɛ yen nɔ limana kunnaja dira an ka jamana ma sabu jɔyɔrɔ dɔ bɛ yen n'o ye ɲɛmaya dɔ ye kulu dɔ bɛ yen u k'a ma ko groupe coton 4 o jɛkulu ɲɛmɔgɔya taara ka di Mali jamana ma ko Mali jamana bɛna kɔɔri sɛnɛ kɔni bɛ kɛ jamana o jamana la ni jago bɛ kɛ yen nɔ diɲɛ sosigi yɛrɛ kɔnɔna la ko Mali bɛna bila o ɲɛma min ye Musa Alassane Diallo y'a jira k'a fɔ ko laɲini 3 de bɛ baara ninnu na o de ye k'a fɔ ka se ka baara dɔw bila sen kan walasa nafolo min bɛ ta ka di ko ka kɔɔrisɛnɛnaw dɛmɛ n'o ye subvention ye jamana ninnu kɔnɔna la o subvention ninnu ka don ba la dɔ ka bɔ a nafolo ninnu la ani fana min ye jago falenfalenni ye ani fana min ye sugu ka se ka dayɛlɛ walasa kɔɔrisɛnɛnaw olu bɛ se ka u ka kɔɔriw feere cogo min na o de ye laɲini 3 ye Musa Alassane Diallo ko Mali jamana bɛ nin ɲɛsin min ma nin de ye kunnafoniw ye an ye minnu bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ bi aw bonya b'a la ayiwa min ye fasɛde sɛbɛn bɛ yen n'an ko a ma ko min ye le républicain ale kumana républicain y'a jira k'a fɔ ko min ye Mali ye nin wagati in na diɲɛ kelatɔnba n'o ye ONU ye ale de jɔrɔlen bɛ a ko ale jɔrɔlen bɛ min na o ye Mali kɔnɔna la jɛkulu minnu ye société civile ka jɛkulu ye association de ko don limana k'olu bɛ ka ci nin waati in na Nations Unies ko ale sɛbɛkɔrɔ jɔrɔlen bɛ o ko la kosɛbɛ ko n'i y'a lajɛ kabi waati damadɔ sisan Nations Unies a ye bataki dɔ kɛ u ka jabala min filɛ Genève u ka bolofara min ɲɛsinnen don n'o ye Haut Commissariat aux droits de l'homme min dagalen bɛ Genève ale de ye bataki kɛ k'a fɔ ko a dabali bannen bɛ kosɛbɛ k'a fɔ Mali la yan ko a bɛ waati damadɔ bɔ sisan jɛkulu caman de bɛ yen ko olu bɛ ka ci jamana farajɛla fanga ɲɛmɔgɔw fɛ min ye Haut Commissariat aux droits de l'homme ko a y'a jira k'a fɔ ko nin tɛ fɛn bɛnta ye olu kɔni ka jatew la min bɛ maa min b'a ko ɲɛmaya la n'o ye Seif Mangango kabi décembre kalo san 2023 o y'a jira k'a fɔ ko Mali la yan ko jɛkulu i n'a fɔ coordination des mouvements associations et sympathisants de l'imam Mahmoud Dicko n'o ye CEMAS ye ani observatoire pour les élections et la bonne gouvernance au Mali u y'olu ta u tɔgɔ ma k'a fɔ ko olu cira Mali kɔnɔna la yan ko u b'a ɲini fara ɲɔgɔn min n'o yamaruyalen bɛ n'o ye droit à la liberté d'opinion et d'expression ni sariyaw b'o yamaruya Mali sariyaw b'o yamaruya diɲɛ yɛrɛ ɲɛfɛ sariyaw bɛ o yamaruya k'a fɔ maaw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka jɛkulu bila sen kan k'u ka hakililaw fɔ ko ka o sariya ninnu bonya ko nka k'u ɲɛ b'a la sisan ko jɛkulu de bɛ ka ci ka tugu ɲɔgɔn na ko a laban min kɛra nin n'o kɛra minisiriw ka laadala ɲɔgɔnye min kɛra mars kalo tile 13 tɛmɛnen san 2024 k'a jira k'a fɔ kalandenw ka tɔn association des élèves étudiants du Mali AEM k'o fana cira ministre min n'o bɛ mara cɛman bɔli administration territoriale ni gouvernement yɛrɛ ka kuma lasela don ale ye gouvernement ministre ladɔnniya o ko la ni dun y'a lajɛ AEM ye a bɛna fɔ wulikajɔ minnu kɛra démocratie nali la an ka jamana kɔnɔ san 1991 avril kalo tile 20 AEM sigira
ka min ye lakɔlidenw olu ka hakɛw an'u ka laɲiniw k'olu sabati ko n'i y'a lajɛ mana o cira Nations Unies n'o ye ONU ye ale ko ale sɛbɛkɔrɔ jɔrɔlen bɛ o ko in na Mali kɔnɔna la kosɛbɛ o mana bɔ yen limanaw min bi association ADEMA olu ka jɛrɛ dɔ sigira pyramide de souvenir la Bamako yan nɔ a sen fɛ min ye madame Si Kayatu So ye ale ko u k'a lajɛ u jɔ kolo la u jɔ walasa Mali bɛɛ ya n'o ye démocratie ale bɛ se ka kisi cogo min na n'i y'a lajɛ dɔgɔkun kelen min bɛ ta walasa wulikajɔ minnu kɛra n'u k'a ma ko semaine des martyrs association alliance pour la démocratie au Mali n'o ye ADEMA association ye k'a ye sigikafɔ dɔ boloda o kɛra sibiri tɛmɛnen mars kalo tile 16 pyramide de souvenir la Bamako yan sigikafɔ in tun bɛ hakilila min kan o ye ko constitution min n'o o ye Mali constitution kura ye sariya sunba kura in de ko don juillet kalo tile 23 san 2023 ko ale hakililaw ani a taabolow fɛn min ni fɛn b'a kɔnɔ ka se k'o ɲɛfɔ kɛnɛ ka ye maître Cheikh Oumar Konare ale tun bɛ yen professeur Fuseni Doumbia ale fana tun bɛ yen min ye kunnafondila an yɛrɛ ka Mohamed Ater Alidu ale fana tun bɛ a ko kɛnɛ kan ale de tun bɛ ka kuma tila maaw ni ɲɔgɔn cɛ min ye ADEMA association ɲɛmaa ye madame Si Kayatu So ale ko a bɛ wele bila jamanaden kelen bɛɛ ma bɛɛ ka i jɔ kolo la walasa min ye Mali démocratie ye bɛɛ y'a bɛ se ka kisi cogo min na n'o tɛ ko démocratie Mali démocratie ko n'i b'a la bilen ko n'a fɔra ko sigikafɔ n'o ye kumaɲɔgɔnyaw ye kuma falenfalenw n'o ma se ka kɛ ni taamaw balila ni min ye fara ɲɔgɔnkanw ye n'o ye meeting ye n'o fana balila ni k'a fɔ de an ka sigikafɔ kɛ an ka hakililaw falen n'o fana balila jamanaw k'a bɛna fɔ Mali démocratie bɛɛ ya k'a sara ko a bɛna fɔ ko su yɛrɛ ma don wa madame Si Kayatu So ye nin kuma fɔ ni nin waleya ninnu bɛɛ balila an ka jamana kɔnɔ k'a bɛna fɔ démocratie ko yɛrɛ tɔgɔ t'a la bilen wa démocratie yɛrɛ ka saya yɛrɛ bolodalen y'o ye o de la ko a bɛ wele bila bɛɛ kelen-kelenna ma bɛɛ k'i jija dɛ ko n'o tɛ ko Mali démocratie ko nin y'a ko bantɔ de ye limanaw min ye maître Cheikh Oumar Konare ale y'a jira k'a fɔ ko constitution kura in ko ale kɔni bɛ fangaba de di jamanakuntigi kura min n'a bɛna sigi min ye professeur Doumbia ye ale y'a jira k'a fɔ ko min bɛ Mali démocratie ko fɔ ko bɛnkanw n'i y'a lajɛ ko sɛbɛn 3 de bɛ Mali kɔnɔ bi baara bɛ ka kɛ ni o ye sɛbɛn fɔlɔ o ye charte de la transition sɛbɛn filanan o ye Mali constitution kɔrɔ min n'a fɔra k'a fɔ ko yɛlɛmana constitution 1992 ani constitution min bolonɔ bilala san 2023 in min ye Doumbia ye ale ko baara bɛ ka kɛ ni nin sɛbɛn 3 ye kumaɲɔgɔnyaw senfɛ min ye maître Abdourahmane Ben Mamata Touré ale kɔni ko ale nisɔndiyalen bɛ k'a fɔ Mali constitution kura in n'o ye constitution 2023 in ye ko fɛn jijalen don a bɛna kɛ sababu ye ka basigibaliya bɛ politikiw kɔnɔna la ka o ban ministre kɔrɔ Amadu Koyita ale kɔni ADEMA association fo baara in na kosɛbɛ ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko bagawali de bɛ ka taga ɲɛsin Mali démocratie ma bi ni janto ma kɛ ko démocratie ko yɛrɛ ani politiki ko Mali kɔnɔ nin y'a dansigi kɛtɔ ye a ko la républicain kelen ka kuma la limanaw ɲinan y'a san 44 de ye min ye Abdul Karim Kamara ni dɔw k'a ma Kabaral ale ntanyana n'i y'a lajɛ san o san min bɛ AMS UNEM olu bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin Abdul Karim Kamara ni dɔw k'a ma Kabaral san 44 mars kalo tile 17 san 1991 mars kalo tile 17 san 2024 min ye amicale des anciens militants et sympathisants union nationale des élèves étudiants du Mali n'u k'a ma bakurumala AMS UNEM olu de ye sigikafɔ dɔ boloda o fana kɛra sibiri tɛmɛnen mars kalo tile 16 amphithéâtre min tɔgɔ dalen bɛ Kari Danbɛlɛla a filɛ nin ye kalanso sanfɛ kalanso INSUP ale kɔnɔna la ko kɛnyɛrɛ kalansow jɔyɔrɔ ye mun ye an ka kalanko kɔnɔ ani furancɛla fanga bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo min na o de tun ye kumasen baabu yɛrɛ ye n'i y'a lajɛ kɛnɛ ka ye min ye ministre kɔrɔ madame Traoré Zeynep Diop tun bɛ yen AMSUNEM secrétaire général Elhaji Seydou Patrice Danbele tun bɛ yen min ye directeur général UNSUP docteur Burama Lamine Kulubali o ka nɔnabila tun bɛ yen n'i y'a lajɛ ko ale yɛrɛ Burama Lamine Kulubali yɛrɛ ko Abdul Karim
Cabral min ni awa san 1980 awa ko yana ka faga limanaw kalo fila a kun kan ka tila kalan na n'o y'a ka mémoire ye awa a kun kan k'o baaraw kɛ philosophie la min Elhaji Patrice Dembele ale fana ye kuma ta a ko ni UNSUB kelen u bɛ ka jɛrɛ kɛ yɔrɔ min na baara in ko in bɛɛ lajɛlen daminɛna ye Cabral ko yɛrɛ awa bɛɛ daminɛna ye de ko alamisa dɔ mars kalo tile 6 san 1980 n'i y'a lajɛ ko sigafɔ dɔ tun bolodara awa camarade Cɛbilen Darame ale fɛ awa min ye kuma sen dɔ bɛ yen n'u kama ko classe lutte de classe au Mali awa n'i y'a lajɛ Victor Sy ka taa se Mamadu Dugure n'u kama ko V0 awa o jɛrɛ in tɛmɛnen kɔfɛ olu minɛna a waati fanga fɛ min ye camarade Kone ninnu ye Segu olu ka kiriw tun bɛ ka kɛ yen mars kalo tile 8 awa ko jɛrɛ dɔ tun kan ka kɛ Bamako yan nɔ limanaw ko état du Sahel et du Sahara o jɛrɛ tun kan ka kɛ Mali kɔnɔ yan UNEM tɔndenw n'o ye ekɔlidenw ye olu bɔra k'a fɔ ko u b'u ka hakililaw ɲini o de senfɛ limanaw Abdul Karim Kamara ni dɔw kama Cabral ale minɛna o senfɛ mars kalo tile 16 awa tile 17 awa ko a fagara ko k'a ta o don fo ka n'a bila bila Patrice Dembele ka fɔ la awa ko min bɛ Abdul Karim Kamara mɔgɔw m'a dɔn yɛrɛ hala su donna yɔrɔ min na o kɔfɛ u y'u da don AEM association des élèves étudiants du Mali o min cira kɔsa in na a y'i da don o fana na a ko u ye communiqué mars kalo tile 14 ORTM sanfɛ k'a fɔ ko AEM cira Patrice kɔni ko olu tun ye jamana ɲɛmɔgɔw lasɔmi a mɛnna k'a fɔ ko AEM ko in ko a t'a minɛ a kɔnɔ bilen sabu ekɔlidenw ye AEM kɛ i b'a fɔ ko wɛrɛ u tɛ ekɔlidenw ka hakɛw lafasa bilen AEM kɔni kun kɛra i b'a fɔ ko a damana ko wɛrɛ a kɔni min cira nin ye olu y'a mɛn n'u tulo ye nka a bɛ n'a fɔ a diyara u ye kunnafoni filɛ nin ye limanaw an ye nin bɔ fasidi sɛbɛn min kɔnɔ an kama ko républicain aw bonya b'a la n'an bɔra yen fasidi sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko les échos welewele ale kumana limanaw ECHO y'a jira k'a fɔ ko AEM n'o ye association des élèves étudiants du Mali ale ciliko la ni dɔw ko a ɲɛna AEM tɔnden kɔrɔ dɔw olu kɔni ma sɔn fiyewu AEM ciliko ma olu fana ye sigafɔba dɔ de boloda kuma tun bɛ min kan o ye an ka kalansow kɔnɔna la bingani wale minnu bɛ sen n'a ye ko AEM ciliko o kuma de tun bɛ yen a kɛra ɲɛjigiso dɔ la Bamako yan nɔ o kɛra mars kalo tile 17 AEM tɔnden kɔrɔw olu de ye sigafɔ dɔ kɛ a kɛnɛ ka Ibrahima Tamega chargé de communication du cercle de réflexion et de solidarité des anciens et sympathisants de l'association des élèves étudiants du Mali n'u kama CRS ASAEM limanaw Modibo Sumare ale y'a ɲɛmaa ye ale kɔni ye hakilila caman fɔ a ko la ale ko AEM cili la olu ma jɛn ni a ye ko olu kɔni bɛ tugu ekɔlidenw kɔ u kana kɛ ni walejugu ye u kana dabaliban ko foyi kɛ walima u kana bingani wale foyi kɛ olu ka taa sariya nɔfɛ min ye AEM ye a cilen min filɛ nin ye u ka taa sariya ɲɛkɔrɔ AEM bɛ se ka segin a nɔkɔrɔ la cogo min na n'o tɛ a ye misali dɔ ta ko n'i y'a lajɛ ko bingani wale min bɛ kalansow kɔnɔ ko Mali dɔrɔn tɛ ko hali Niger yen ko ekɔliden miliyɔn n'i y'a lajɛ ekɔliden 3 o 3 i b'a sɔrɔ ayiwa bingali wale bɛ ta ka ɲɛsin kelen ma Côte d'Ivoire fana ko ekɔliden ma miliyɔn 1 a n'a kunkanfɛn i b'a sɔrɔ ayiwa duguma kalansow bingani wale bɛ ta ka ɲɛsin o kalansow fana kɔnɔna la a ma dan o ma ko hali Maroc fana ko yen olu ka kalansow kɔnɔna la ko bingani walew caman de bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka sanfɛ kalansow ko AEM cili tɛna se ka kɛ sababu ye k'a fɔ de ko bingani wale de bɛ Mali kalansow kɔnɔ ko a ko tun kan ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na olu tun y'a ɲini yɛrɛ ko ka minisiri ye n'o ye administration territoriale minisiri ye ko ɲɔgɔn ye ma se ka kɛ n'o tɛ ko n'o tun kɛra ko fura tun bɛ se ka sɔrɔ AEM ko la a kuma se ka ci ka bɔ yen olu kɔni ma jɛn ni AEM cili ye k'u bɛ wele bila AEM tɔndenw ma u ka taa sariya nɔfɛ sariya ka se k'u ka hakɛw di u ma an ka tribunal n'o y'an ka kiiritigɛsow ye o kibaruyaw limanaw nin ye cɛ 2 ye Lamine Jara ni dɔw kama ko Usman Dumbuya ani Usman Koyita nin cɛ 2 ko san 3 kaso dara ninnu kunna ka sababu kɛ maramafɛnw de yera ninnu bolo ko u tun bɛ sanubɔyɔrɔw la Lamine Jara n'u kama ko Usman Jara Lamine Jara di Usman Dumbuya ani Usman Koyita k'olu ka kiiri tun bɛ ka tigɛ alamisa tɛmɛnen mars kalo tile 14
ko kumaw kɔni danyina kosɛbɛ nka limanaw a laban kɛra san 3 kaso de dara u kunna min ye Umaru Tɛnɛntaw ye ale kɔni ko yafa kɛra ale ma ka sababu kɛ ko ale kɛra sababu ye ka maa dɔ bɔnɛ a nin na ko o fana kɛra sanubɔyɔrɔ la n'o ye daragi ye Umaru Tɛnɛntaw a kɛra sababu ye ka Usumani Dawude bɔnɛ a nin na a kɛra Yanfoyila mara de la cɛ fila in bɛɛ lajɛlen tun bɛ maa ka baara la o ye Yusufu Bɛrite ani Sulemani Sidibe ye sɔgɔmada joona dɔ fɛ décembre kalo tile 10 ko kɛlɛ u ye kɛlɛ dɔ kɛ bitɔn essence bitɔn o nɔfɛ limanaw ko min ye Umaru Tɛnɛntaw ye ale kɔni ye nɛgɛ de ta k'a fara min ye Usumani Dawu kunna nka kiiri nana tigɛ limanaw u y'a ta ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la sɛbɛn min b'a jira k'a fɔ ko a bɔgɔra ni min ye nɛgɛ ye o sɛbɛn o ma don a ka kiiri la o de kɛra sababu ye Usumani Tɛnɛntaw ko yafa kɛra ale ma nin waleya in na kunnafoni filɛ an ye nin bɔ Eco kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra ye waati kɔni sera ka ban an b'a kuncɛ ni min ye o ye fasidi sɛbɛn min n'an k'a ma ko le challenger terrain ko kuma de bi yan terrain n'o ye terrain min bɛ boli limanaw ko jɔnni de bɛ se ka bɛnkan min bɛ jamana ani cakɛda min n'u k'a ma ko SATAREM o ni ɲɔgɔn cɛ a contrat ko jɔnni de bɛ se ka contrat da kɛnɛ kan n'i y'a lajɛ yɔrɔ terrain min n'a bilala sen kan kabi Ala ma hinɛna Ibrahim Bokar Keita ale ka waati ale tun ye baara in ta k'a di cakɛda dɔ ma n'u k'a ma ko société SATAREM America INC n'o ale ka lasigiden bɛ Mali kɔnɔ yan Basidi Danbele dɔw k'a ma ko Roi 1212 sugubilo a fɔra ko terrain kunkolo dɔw ka taa san sugubilo taara ka di ale ma sugubilo in kɔni nana kɛ fɛn ye gouvernement ye a bɔ a dɔgɔkɔrɔ sabu Ibrahim Bokar Keita ka fanga dafirilen sugubilo in u y'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ a kɛra an ka minisiri min n'ale tun bɛ sirabagan ko kunna Makan Fili Dabo kunnafoni dɔw y'a jira k'a fɔ ko SATAREM min filɛ nin n'o ye Roi 1212 Basidi Danbele ale ka cakɛda in ye ko a tile kelen ko a ni jamana ma bɛn ko la terrain ko kuma la ko b'a jira k'a fɔ Basidi Danbele kɔni terrain sanko kuma ale tɛ se ka foyi ɲini jamana fɛ bilen min ye Front contre la vie chère ye jɛkulu min sigilen bɛ gɛlɛya ka dabila an ka jamana kɔnɔ ale ye welewele da kan bila k'a fɔ araba tɛmɛnen ko gɛlɛya dɔw bɛ yen jamana k'a lajɛ k'i janto la suguw kɔnɔna la n'o ye sugoro tulu o dɔw bɛ ka gɛlɛya ko nka nafɛnw dɔw bɛ yen nɔgɔya kɔni b'o la nin waati ninnu na ani fana limanaw ko gilasi min n'o bɛ feere dɔrɔmɛ 10 bi na k'o de bɛ ka feere dɔrɔmɛ 100 fan dɔw fɛ Front contre la vie chère ɲɛma Mariam Kone a ko a bɛ wele bila malidenw ma gɛlɛya kana maa si bila k'a fɔ ko gilasi ko min bɛ feere dɔrɔmɛ 10 k'i bɛ taa 100 dɔw la bɛɛ ka u ka gilasiw ye k'u to u bolo n'a galala u na segin k'a feere a nɔkɔrɔw la limanaw waati sera an b'a bila yan nɔ Rokiya Kulubali ka fasiri don an y'a bɔ challenger kɔnɔ kuma an bɛ hakɛto ɲini kɛ aw fɛ jɛmukan ma daminɛ waati la sabu énergie du Mali tun ye courant tigɛ an na baaraw machine tun ma se ka sigi ɲɔgɔn kan kuma ni Ala sɔnna sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan gafe kuraw mana bɔ an n'aw lakale aw ye a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni Infashion ka dɛmɛ ye an sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ nɛgɛjuru sira o ye 63 ye